Nin may basro naganya muan kilin dafara jema anga folini walimandon be awi aw munu melajel la wala sa kuna funu besro malikun kan ani jian famaro kun kan ni atma sili bi bamananga kuna funi na kuma baw fleni jakulu kelengerene mu sigira sedaw fe wala sa be ani kile se ka sigi anga jamana kono trum na o jakulu nyema Goodluck Jonathan ana no fetu mo utara mali islamé ka jakulu ba au conseil islamique ma nyema groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Manyema fait Kabeni utukalo kletan ani fly kayre jakulu mumbe wole donga sigi olunu demembagaw ye bara do nundo ka nyeshi muso ani shifina kawma o hokumu konnala we nyogon kumbe do la ben Kabeni alamsado utukalo kletan ani sabama bangneda nunu de awka bi bamananga kuna funi na kuma bawye mumena wala wala awye soni konnala kafuli kurakura ka nyeshi awma CEDEAO ye jakulu kerengerene musigi senga wala sa be se ka soro anga jamana kono o jakulu nyama Goodluck Jonathan ani anofetuku mo tara bangoni jangne bugula mali islamé ka jakulu ba au conseil islamique Manyema groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Manyema al islamé de meton ansaru nyajoro ankra mo Seydi Chérif Ousmane Madani Haidara fi Kabeni utukalo klitan ani fly takali kunte dore katabu nyama sigi folike ankra mo abe wiliga joni chesirim na ben na sirawkan lutu sirbeka sorolundu kuma kamelase karamo musafan bafe Mali Salamaton ga faranyonga jakuluba au conseil islamique du Mali Manyema Mali Salamadine nyama ga faranyonga jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Manyema Silamea de meto ansaru nyajoyoro aseyada Chérif Ousmane Madani Haidara farafinat lebe yanva jamanatani duru kato communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO olu ka chide Mali deunje benina ni Nigeria jamana nyama korodo Jonathan Goodluck ode bismillah bangoni jangine bugula na kunte dowareye kazamzameyo wale nyumando akacha sirila jamana basigilila kalaba ka nyine afe halibi o chesiri nimi mafara o kana bwala kaseka deme akabara la bara mingali farala parafinatli biyamba jamana ufe akuna na au conseil président fait no ya Seydi Chérif Ousmane Madani Haidara kana doléance fla kumba bulu kana président ma doléance folo e kana ijigida président kan président joro min ba bulu bi no au conseil islamique président ay abseka munke pour que jamana be basigi jeune chama ani muso chama ani makoroba chama ulu ba le de ka kuma la me jamana yin kono ale be se ka munke o sera faire pour que ka jamana basigi ani flana emi ale re ni CEDEAO abe se ka CEDEAO de ni sera wara ujumenye pour que problème min be malla am se ka nogo ya be se ka soro problème ni na chugamuna donc inchallah kuma anana ni kuma ode donc ça fana ya rassurer ka fo Mali islamo malgré que kelen crise a gelera abe ni kana crise de confiance do jamana de ni ñogonche e mogodo ka yi chugola ni maw mama farawulu ka yu jugude malgré o hakilnaw ni fon bebe kon ala sonama au conseil te décourager ala era Seydi Chérif Ousmane Madani Haidara ate décourager a seko ye minye parce que ambe malla ambe balmama ambe sinjimay inshallah ana weli bla weli kanga bla chugamina inshallah pour que ka kuma mawdi ñogonche pour que am se ka jamana yi ka foka ben do akono chugamina anga se ka kisi fitnama anga se ka kisi balawuma anga se ka kisi ko chamama donc anto ke ma kama ambo ke anyere ka jamana kama ambo ke anga faso kanu kama yasa faso malibayin am se ka le kisi chugamina kabo koma ambe komi yoro tola asayada Chérif Ousmane Madani Haidara aya yara ka dinambala Jonathan Goodluck ka fo fere o fere bise ka ke sababu ye kanani Mali jamana basigili afarit nafa o fere nyininina o kuma na yani CEDEAO yere ka hakilina udajira liche minu mise ka ke sababu ye ka fo nyongo ba Mali Salamatonga faranyonga jakuluba au conseil islamique kunye hakilina do yoru fene dajira jamana nyema la kaba barisabu kadaka Mali Salamatonga faranyonga jakuluba au conseil islamique du Mali anama nyema asayada Chérif Ousmane Madani Haidara ka yela CEDEAO nambe andemedi ukmana jabike ka faranyonga de ka jamana gole ya wili donc kuma labana président abarkada ako kuna le Goodluck Jonathan ye kuma okuma a klibe sigi parce que abado atna na dese abeka komi ke Maliens ni ñogonche ka ca ala fe ala ba ni sawaba be donc président remercier ka wuli ka jola ani mamunu ya bla bara ina kulu be barkada
ka ala deli hali bi ala k'an bɛɛ bɛn kelen ma ala ka jamana kisi ala ka jamana tanga an jigi ɲuman b'a kan k'a fɔ ni sirifu ye impliqué parce que acteur minnu filɛ nin a bɛɛ tun bɛ don so in kɔnɔ yan voilà donc gɛlɛya tɛ se k'a to gɛlɛyaw bɛ se ka kɛ institution ni ɲɔgɔn cɛ mais gɛlɛya tɛna kɛ nin kelen-kelen ne bɛ acteur politique minnu dɔnniya ani hali diinɛmɔgɔw maa kelen si t'u la ko ni Cherif Ousmane Madani Haidara ka ci ser'u ma k'a fɔ a mago b'a la a bɛ fɛ k'a ye k'a b'a fɔ k'a t'a ye donc ni ala sɔnna a ma don nataw la inchallah an bɛ ala deli o sigi ka fɔ la pour que maliyɛnw ka bɛn kelen ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ya rabbi ala m'o kɛra Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyida Cherif Ousmane Madani Haidara n'a ma ɲɛ k'a fɔ a yɛrɛ fura dama basigi ma don a ka laɲini de ye malidenw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a ye Jonathan Goodluck hakilina tigɛ k'a fɔ a b'a ka bila la ka laban ka jira Jonathan Goodluck la fana k'a fɔ Jonathan Goodluck ka ye Mali jamana kɔnɔ o ye hakili sigi dɔ ye ka sabu k'a d'an b'a la k'a fɔ Jonathan Goodluck maa min don a ka laɲini de ye basigi ye a yer'o kɛnɛ dɔ ka Mali jamana kelen in kɔnɔ san 2012 ma an k'a daminɛ kumaw kɛnyɛrɛ jɛkulu min bɛ wele don ka sigi olu n'u dɛmɛbagaw ye baara dɔ nun don k'a ɲɛsin musow ani sifinnakaw ma jamajɛ kow la o hokumu kɔnɔna la u ye ɲɔgɔn kunbɛn dɔ labɛn ka bɛn ni alamisado utukalo tile 13 ma a kun ne walasa ka jateminɛ kɛ baara bolodalen ninnu kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ ɲɔgɔn kunbɛn in kɛra Bangineda Kafunɛ Bacile ani Seydou Ɲare ka sɔrɔlen don Sirifula Jabaranmuso tɔgɔ la ni hakilina jagabɔ kɛnɛ min ni a sigira sen kan projet IFJVP kunkan ba ɲumankɛ tɔn ONG AIF donkan sigi fɛ ka wele bila cakɛdaw ma dugu ɲɛta tɛ sabati ni cakɛda minnu dama don a la Bangineda commune kɔnɔ a laɲini ye baara bolodalen min bɛ u bolo u ka se ka o baara kɛlen da kɛnɛ kan min sera ka dangɛnɛmaya u fɛ ka se ka o ɲɛfɔ ka ɲɛsin sifilakaw ani musolakaw ma u ka kɛta ye min ye fasojɔ baara la ani u ka hakɛ ye min ye wulikajɔ ni cɛsiri baara minnu kɛra o hukumu kɔnɔna na Bangineda dugu 32 kɔnɔna na n bɛ projet dɔ kunna ni projet mun ye musow ni sifinnakaw n'an b'a fɔ jeunesse u k'u sen don komi n ɲɛta baaraw la donc o baara dɔ de sigilen don an bolo bi baara in ye bolodalen an ye projet in daminɛ a san 2nan de bɛna dafa 31 décembre na donc baara in kɔnɔna na an ye wale caman kɛ depuis janvier 2019 maintenant fo bi donc an ye baara fan fɛn kɛ bi an ye Bangineda service da mɔgɔw ɲɛmɔgɔw ka mairie wele ka dugutigilakaw wele ka producteur wele ka sɛnɛkɛlaw wele an n'u ka kuma an ye baara min kɛ depuis janvier jusqu'à maintenant ka ɲɛfɔ ye an ye baara in kɛra cogo min nɔgɔya ni gɛlɛya mun b'a la baara tɔ ye kalo damada mun fɛn mun kan ka k'a kɔnɔ k'o fana ɲɛfɔ an baarakɛɲɔgɔnw ye o baarakɛɲɔgɔnya kɔnɔna na an kɔnkɔrɔ donnen b'a la n'an bɛ FAMACO de FAMACO ye ko Fonds d'appui au moteur de développement o ye baara boloda ye mun bɛ se k'a to yɛlɛma bɛ don kow la ɲɛta baaraw ni yɛlɛma donna la a ka kɛ ko sinsin la a ka kɛ ko barikama ye o FAMACO fana kɔnkɔrɔ dalen ni ambassade rurale de Danemark o de b'an dɛmɛ ni baara ninnu kɛ baara bolodalen yɛrɛ laɲini fanba belebele ye fɛn min ye a dabɔra ka ɲɛsin minnu ma ni o ye sifinnakaw ni musolakaw ye ka se ka olu dɛmɛ k'u ka dɔnniyaw kankuruya ka ɲɛsin u jeniyɔrɔ fini ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la commune ɲɛta siraw bɔli n y'a jira k'a fɔ sisan ko ONG dɔnkansigi AIF dɔnkansigi o y'an ka cakɛda tɔgɔ ye maintenant an bɛ baara kɛla Bangineda commune na kabi salongo janvier kalo ni ala ye ɲinan décembre yira na projet ka baara kan ka kuncɛ san fila baara de kun do o de y'an se Bangineda yan maintenant bi an filɛ lajɛ min kɛnɛ kan ni ye an ni mairilakaw ani service fɛn fɛn bɛ Bangineda commune dugu kɔnɔna la yan ani cakɛda fɛn fɛn bɛ yan walima jɛkulu fɛn fɛn bɛ yan minnu bɛ taa baara kɛla Bangineda ka ɲɛtaga siratigɛ kɔnɔna la an n'olu ɲɛmɔgɔw de faralen don ɲɔgɔn kan bi ka sigi ka kuma donc an bɛ hakili falen kɛ an ka baara kɔnɔna la an ye nɔgɔya minnu sɔrɔ an ye gɛlɛya minnu sɔrɔ ani an hakili la k'a fɔ Bangineda bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na donc bi lajɛ in sinsinlen don o kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la donc an bɛna hakili jagabɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ o la an ka hakilila ye min ye k'o di jama ma ka se ka jama fana ta sɔrɔ sifinnakaw an ko k'olu de ye siniɲɛsigi ye ani an balakaw donc c'est pour que olu bɛ se k'u sen don ɲɛnamaya baara ni ɲɛtaga baaraw bɛɛ la o dɔw bɛ tali kɛ mun kan u yɛrɛ ka kɛtaw ye mun ye ka bɔ du kɔnɔna la ka bɔ du kɔnɔ ka na dugu kɔnɔ ka se sigida kɔnɔ a ka ja ka taa se fo jamana kɔnɔna ma u ka kɛta ye mun ye n'a bɛ f'o ma ko devoir
donc k'a ɲini ka dɔ fara u ka dɔnta kan u ka kɛtaw la. Maintenant n'o kɛra a bɛ kɛ sababu ye olu fana ka hakɛ mun bɛ yen hali ɲɛmɔgɔw fɛ misali la n'o ye hali merilakaw ye u ka hakɛ min merilakaw fan fɛ o bɛ se k'o ɲini ja u yɛrɛ fana fɛ. Donc an ka projet yɛrɛ sinsinlen don o de ka kɛrɛnkɛrɛnnen la a sen fɛ an ye kalansenw caman sigi. Donc an ye ɲɔgɔn yew caman kɛ an ka animateurs passera dugu caman na ne yɛrɛ superviseur an fana passera dugu 32 in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Donc an bɛ hakili jagabɔw kɛ an bɛ falenfalenninw kɛ sɛbɛnw ninnu nafaw ye mun ye u b'u sɔrɔ cogo jumɛnw na misali la ka daminɛ wolo sɛbɛn na ka taa se carte d'identité ma ka se furu sɛbɛn ma ka se hali fatulu sɛbɛn ma ala k'an n'u cɛ janya. Donc olu nafaw ye fɛn minnu ye u bɛ se ka sɔrɔ cogo jumɛnw na u kan ka ɲini jɔn ni jɔn fɛ jɔn ni jɔn de bɛ se k'a ɲini jɔn ni jɔn tɛ se k'a ɲini. Donc au bas là, ani fasodenɲumanya taabolo caman. Projet implication des jeunes et des femmes dans la vie publique a musaka bɔbaga ye famo ki ye baara in yɛrɛ bɛ boli san 2 de kuntagala kɔnɔ. Projet IFJVP Bagineda commune kɔnɔ a baaraw nun donna janvier kalo la san 2019 a kan ka kuncɛ ka bɛn décembre kalo nata ma san 2020. Walasa an ka jamana gɛlɛya bɛ se ka ban cogo min na CEDEAO jɛkulu y'a ɲini k'a fɔ ko ka cour constitutionnelle ani cour suprême sigi sen kan an ka jamana ɲɛmaw ye o waleya o waleyali mun filɛ nin ye est-ce que o bɛna kɛ sababu ye ka jamana gɛlɛya ban an ka ɲininikɛla Boubacar Traoré ani Abdoulaye Sogodogo ye ɲinini dɔ kɛ o ko kan Bamakɔ bɔlɔnbɔlɔnnaw kɔnɔna la an ka ɲɛmaadɔw fɛ. An ka jamana bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔna na depuis wagati jan o de kama min ye an ka jamana ɲɛmaw ye u ye fɛɛrɛ kɛ ka se ka an ka jamana sariyasun bonda dɔw sigi sen kan min b'a to olu bɛ se k'u ɲɛsi kɛrɛnkɛrɛnnenya gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔna na i n'a fɔ cour constitutionnelle ani cour suprême o sababu la min ye an ka jamana maa dɔw y'u hakilinata di a ko la. Olu ka baara kun fɔlɔ kan ka kɛ min ye recommandation dɔw fɔlen don CEDEAO bolo u bɛna sigi ka baara ko o kan. Wa n b'a dɔn maa minnu fana numena bi n'Ala ka jɛ ye ko min nana kɛ kunun n b'a dɔn b'u jɔ o jɔyɔrɔ la gɛlɛya min nana don an ka élection kɔnɔ n b'a dɔn maa minnu numena maa ladiriw don o gɛlɛya ɲɔgɔn tɛna sɔrɔ an ka fɛnw kɔnɔ. I ye kuma min fɔ cour constitutionnelle e hakila mun bɛ se ka kɛ tuguni foyi tɛ se ka kɛ parce que olu nana dɔw de place la fɔra ko administration continuité de i bilala min place o y'a bila yɔrɔ min i bɛ tɛmɛ ni o de u tɛ se e u man kan k'a fɔ k'u bɛ fɛn changer parce que loi kuma de fɔra an ka constitution kuma de fɔra n'u b'a ka solution k'a la peut-être une solution politique. Politique mɔgɔw ni diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔw fana y'u hakilinata di kɛrɛnkɛrɛnnenya la cour constitutionnelle ka ni sigili kura in kɔnɔna na. U ka baara fɔlɔ ye min ye an ka hakili la o ye ka assemblée ko in lajɛ. Parce que n'i ye jateminɛ kɛ assemblée ko de y'a to mɔgɔ minnu tun bɛ yen u démissionnera assemblée ko de y'a to gɛlɛya mɔgɔw bɔra ka marché ka yɔrɔw minɛ donc o de nana ni problème ye M5 o de daminɛ ni M5 ka fɛngɛw ye. Donc je pense que ni an b'a fɛ jamana in ka ko ka da assemblée kan ka kɛ u ka baara fɔlɔ ye. U kan k'u ɲɛsin baara fɔlɔ min ma ne bolo kun min y'a to u sigira tiɲɛni dɔ de kɛra problème dɔ de nana problème caman tun bɛ jamana kɔnɔ mais problème min kɛra élément déclencheur n'o ye problème yɛrɛ bɛɛ wuli nin waati in na o ye élection laban min kɛra cour constitutionnelle ye jaabi min di o la jamanaden fan caman ma a yɛrɛ ye o de kɔnɔ o de nana ni degun ye ka na ni gɛlɛya ye donc ne bolo ni cour constitutionnelle kura u kan k'u ɲɛsin fɛn fɔlɔ min ma kun min y'a to sigira o ye élection ko de ye kun min y'a to sigira ni CEDEAO ka recommandation fana ta k'o lajɛ CEDEAO y'a ɲini ka segin cour kan et puis n'a u sigira u k'u ɲɛsin élection problème de fɔlɔ ma. Maa minnu fana bɛ yen minnu tɛ ɲɛmɔgɔya jɔyɔrɔw la olu fana y'u hakilinata di nin ko la. Bon cour constitutionnelle sigili a n'a sigilibaliya ne yɛrɛ kɔni bolo c'est à dire minnu tun bɛ yen ani minnu sigira en tant que u tɛ kɛwale de la waleya nafa t'a si la en tant que u bɛ baara la waleya kɛcogo la nafa b'a la hali ni kɔrɔlen nin tun y'a la waleya kɛcogo la nafa b'a la mais hali ni kura sigira a bɛ ɲini u fɛ cogo min na n'u m'a kɛ ten tɔ moi je pense que nafa tɛ y'a la bilen. Baara fanba kan ka kɛ mɔgɔ mun ye ko min ye an bɛ bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ o ye ka baara kɛ tiɲɛ de kan parce que n'i y'a ye dɔ in na mɔgɔw wulila ka mankan kɛ tiɲɛ de ma fɔ mɔgɔw ye donc minnu nana an bɛ laɲini kɛ de olu ka se ka baara kɛ tiɲɛ kan. Wa ni maa kelen kelenna bɛɛ lajɛlen
tilela ka wele bila jama ma min b'a to an bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka sigikafɔ kɛ damu ye an ka jamana bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔna na. Welewelekan min bɛ ne bolo k'a di faso kɔnɔdenw bɛɛ ma bi an ka fara ɲɔgɔn kan hali bi an balimakɛ min bɛ bolo la bi janfanciw bolo banbaganciw bolo o ka se ka fɛɛrɛ kɛ ka se a ka denbaya ma ala ka jɛ fana an balimakɛ n'o ye Sumala Sise a b'a ka denbaya lasɔrɔ. Malick welekan bɛ n bolo parce que min bɛ ka kɛ bi est ce que Mali mɔgɔ bɛ nin na min bɛ ka kɛ bi o tuma o a t'an bɛɛ de kan a b'an bɛɛ de kan maa si t'a fɔ ko i tɔɔrɔlen tɛ Mali kɔnɔ o tuma dimi min donna min nana ko in bɛɛ yɛlɛma min ye taara députéya la ko y'o nin yɔrɔ bɔsi la yɔrɔ min y'a bɔsi ko n'o y'a bila yɔrɔ min maa tɛ yen diɲɛ kɔnɔ Mali kɔni k'i bɛ se k'o yɛlɛma o tɛ yen. An k'a dɔn k'a fɔ Mali ye jamanaba de ye danbe jamana don silamɛ jamana don diinɛ jamana don n bɛ se k'a fɔ cogo min na parce que n'i ko silamɛya chrétien ni fɛnw bɛɛ diinɛ jamana don ninnu bɛɛ n'i y'a jateminɛ u bɛ mun fɔ basigi u bɛ mun fɔ an ka tilen u bɛ mun fɔ an ka na sinjiw fara donc n'an y'o bɛɛ jateminɛ nin bɛɛ b'a fɔ ni ko kɛra cogo o cogo ni gɛlɛya nana cogo o cogo sigikafɔ o de ye danbe ye. Bon an bɛ welekan min di jamanadenw ma o ye bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma parce que jamana bi dekun kɔnɔ 2012 fo bi an bɛ deli ka bɔ a kɔnɔ don o don kunun ka fisa ni bi a bɛ ka k'o de ye don o don kunun ka fisa ni bi jamana yɛrɛ t'an bolo bilen yɛrɛ jamana fa si t'an ta ye insécurité globalisée fa bɛɛ fɛ région bɛɛ la cercle kɔnɔ fo Bamakɔ kɔnɔ yan donc a tɔ ye danni kelen min ye n'o b'an bolo an yɛrɛw bolo ka na kɛ sabu ye k'o ti o tɔ ti ala k'an kisi o ma donc o la ne bolo jamana marabaaw kan ka hakili sɔrɔ k'a dɔn nin waati tilenbaliya jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka wolo ko caman na a man ɲi injustice man ɲi parce que o ko caman bɛ bi a sababu bɔrɔ de la jamanadenw fana kan ka hakili sɔrɔ ko jamana ye anw de tɛ n'an y'a ti jɔba wɛrɛ t'a la anw. Bon welekan min bɛ ne bolo ka se jama ma Mali problème filɛ ne yɛrɛ kɔni t'a kɛ dɔwɛrɛ injustice dɔrɔn ni justice tilenna bɛɛ bɛ tilen sariya ka boli bɛɛ kan et puis c'est tout sinon nin y'a kɛ tan c'est faux. Bon welekan bɛ ne bolo ka se mɔgɔ ma o ye jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ de a ka mɔgɔw lamɛn n'i ye jamanadenw bɔlen a don ta a bɔ ta karisa ka taa ale de tɛ ka mɔgɔw lamɛn n'a y'i sigi ka mɔgɔw lamɛn défaut bɛ yɔrɔ minnu na a k'olu dilan dɔrɔn. An bɛ dugawu de kɛ ko hali bi ala k'a to maaw hakilina ka kɛ kelen ye min b'a to an ka jamana bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔna na. Amina yarabi panneau min bɛ wele stationnement interdit o b'a yira k'a fɔ bolimafɛn bolila man ka jɔli kuntalajan kɛ o yɔrɔ la a dɔw la ni jɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka degun don circulation na o hukumu kɔnɔna la an ye ɲinini dɔ kɛ o kun kan mun b'a to bolimafɛn bolilaw bɛ u jɔ o yɔrɔ la tuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ mairie mɔgɔw bɛ nɛgɛ don i ka pine la an ye ɲinini mun kɛ o ko kun kan an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. Siraba sariya batobaliya o de bɛ se ka na ni ɲangili ye bolimafɛn bolila kan dugukɔnɔna yɔrɔ dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ bolimafɛn jɔli a bɛ se ka kɛ degun ye bolimafɛn bolilaw kan walima a bɛ se ka na ni accident yɛrɛ o de kama mairie baarakɛla dɔw bɛ yen jɔyɔrɔ bɛ jɔyɔrɔ la dugukɔnɔna la n'i ka bolimafɛn yera ye u bɛna nɛgɛ dɔ don a pine la mun bɛ wele ko sabo o b'a to bolimafɛn tɛ se ka bɔ a nɔ la. Bon mɔgɔw tɛ panneau de stationnement ninnu bato parce que tout simplement dɔw ta ye u t'a dɔn dɔw ta ye u t'a dɔn nka dɔw ta ye u b'a dɔn mais u ɲɛ tɛ jɔyɔrɔ la u ma jɔyɔrɔ sɔrɔ donc u b'u jɔ parce que u b'a fɔ ko fɛn tɛ bɔ a la o de ye an ka usagers caman ka baara ye dɔw ta ye k'a fɔ olu tɛ différence yɛrɛ dɔn stationnement ni stop cɛ la panneau de n'i ye stationnement ye ni stationnement kɔrɔ de ye k'a fɔ i ma kan ka jɔli kuntagalajan kɛ donc n'i y'i jɔ ka i ka bolifɛn moteur n'i y'a faga e ka tila ka bɔ a kɔnɔ ka taa yɔrɔ dɔ la o kɔni ye stationnement de ye n'i nana sɔrɔla mairie mɔgɔw ou bien force de l'ordre ye fɛnkɛ u ka fɛn kɛ k'a sɔgɔ ka i sanctionner donc sabu u bɛ sabu kɛ k'a sɔgɔ généralement an b'a ye mɔgɔw ni usagers bɛ mankanw kɛ mais il faut que mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ stationnement ninnu yɔrɔw la k'a sɔrɔ a man kan ka kɛ n'i y'a kɛ a bɛ na ni degun ye mɔgɔ wɛrɛw ma parce que i bɛ mobili dɔw jɔlen tuma dɔw la yɔrɔ dɔw la a bɛ kɛ sababu ye ka circulation gêner kosɛbɛ donc o kama il faut que mɔgɔw ka stationnement ninnu k'u bato. Bon n'i y'a ye mɔgɔw tɛ panneau bato ani particulièrement stationnement parce que caman bɛ yen u t'a dɔn o ye kelen ye. Il nous manque aussi
des panneaux de signalisation pour montrer aux gens que voilà akanga irana fene ka fo pane ben yorola mo manga joy kanga joya temporairement ikanga mejola manga mejola u kan ko benya irana ka panneau turu fene no kera mo ba bato mais ni to don na make itese ka bato yaya ni te femi don itese ko kew mais ni ba don ibe obligé ka kede ni make sa ibe nyangi jamana nyomo ku jija ka panneau nun chamamba turu katla ka modo blay munum be a tabolo nyayurula ikanga joya kame manga joya kame aywa ni o kera sisan mo chamba fam mais en fait ito ye jamais imadel ka e malla anga ɲiningalen dɔw y'a yira k'a fɔ sariya batobaliya ani magote kola njante kola olu de b'a to bolimafɛn bolila caman tɛ siraba sariyaw bato. Panneau de stationnement, panneau de façon globale, à la batoli o problème est bon bi. O constat dori be ko vécu fem be siraba kan. Be nyabola be confronté au problème kelen la. Bon mo ne fait koroto ko jugu de benanoy parce que mo ñu bo ka su précédent ou te ou janto ou ka sécurité là ou te font jatemine donc koroto ko jugu de benana be quoi et puis ils posent pas des actes citoyens, c'est-à-dire un civisme de kilomètres de kilomètres bonien quand même vraiment siraba saria batulil. Donc au débarqué. Effectivement, arrêter de voler dans mimbe stationnement bon mimbe réglementé. Bon. Au hukumu konana service de mambolo mimbe fa on va faire direction urbaine de la protection de l'environnement. Donc oui, merika chakida de mimbe fenke sanction ta minimum te stationner kanya sirabaola. Donc au service on nyabala olu de sabo bulu bolo ou be fena nyanike sirabola amba kila jigin ka fɔ code la route no ye siraba sariyaw ye a batoni wajibiyalen do bolimafɛn bolila bɛɛ lajɛlen kan ne e mɔgɔ min ko i t'a bato fana a n'a kɔlɔlɔw bɛ ɲɔgɔn na ɲangiliw ye walima a bɛ se ka na ni accident jugu yɛrɛ. An ka karamɔgɔ Musa Fɔn b'a lamɛn walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn. Wari jamana kono ka bɛni araba ye forobatɔw n'u kanubaw u y'u ka nisɔngoya jira tiɲɛ don fanga sinamatɔ ɲɛma minnu bɛ yen olu kɛn ka weleda ka ɲɛsin kanubaw ma fɔlɔ nka forobatɔw kɔnɔ denmisɛn minnu bɛ yen olu ye wulikajɔ dɔw kɛ dabukorokaw fɛ yen ni o ye kɔnɔwarikaw ka jamana ɲamakɔrɔ Henri Konabe faso ye araba wulikajɔw kɛra maa kelen bɔnɛna a nina kunnafoniw ka fɔ la sigida min bɛ Abidjan ko di fanga sinamatɔ ɲɛma dɔw olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Henri Konabe ka fanga ɲinintɔ PDC tagayɔrɔ la ni ka laseli dɔ kɛ min galana Daniel Aka Aizi fɛ fanga ɲinintɔ min wele ko Parti Ivoirien des Travailleurs PIT o fangele ɲɛma do wa fanga sinamatɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu dɔ bɛ yen PDC ye min kɔnɔ jɛkulu ye ko Coalition pour la démocratie, la réconciliation et la paix CDRP o babu sendigi do laɲini 7 u da donna o de la o laɲini kumaba dɔ ye kalata labɛnni jɛkulu commission électorale indépendante CEI Ibrahima Kulibali Kubier kwa ka wala sɛmɛ u ka laseliw senfɛ u da kɔni ma se Alassane Dramane Ouattara ka mandat sabanan ko kuma ma ko ka bɔ a ma a bɛna fɔ Konowari fanga sinamatɔ ɲɛmaw kɛmɛ k'o to denmisɛnninw bolo n'u bɛ bɔlaw minɛ u ka bɔlaw minɛ u yɛrɛ ye ka sɔrɔ a ma kɛ ni fanga sinamatɔ ɲɛma ninnu ka cikan ye. Niger jamana Faranzikaw y'a yira k'a fɔ a bɛ bila bilenman na jatigɛ wale nasira kan jamana minnu ye faratima jamanaw ye o taamasiyɛn ninnu de ɲɛsin bɛ u mɔ n'i ka jamana bilala bilenman na bɛɛ o b'a jira k'a fɔ maa man ka pɛtɛ e ka jamana kɔnɔ bilen nazaraden la Nigeri fa bɛɛ n'a bɔra Faba Ɲame la o bɛɛ kɛra bilenman ye Faba bɛ to worojilama la ni o ye orange ye o yɛrɛ i man k'i farati o nka ni a gwɛlɛyara k'i ma ɲɛ taali kɔ i b'i jandu i yɛrɛ la n'i y'a mɛn bɛɛ o cogo de la Faransikaw ka minisiriso bolo minisiriso min ɲɛsin bɛ Faransi ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛ ɲɛnabɔw mɔ Niger jamana farafinna cɛcɛ kana jamanaw la faratima jamanaw la ɲɛkun ale bɛ bila ye a danjɛbɔ ɲɔgɔn jamanaw minnu bɛ i n'a fɔ Mali ani Burkina olu si m'o sɔrɔ Emmanuel Macron Faransi jamana ɲɛma Niger jamana kɔnɔ Faransikaden minnu bɔnɛna u nina jatigɛ wale bolo dabaw fɛ kɔsada in na n'a kɛra kure ko lakana na bonya Faransi jamanadenw da fɛ Niger jamana kɔnɔ ani diɲɛ fan wɛrɛ fɛ nin y'o
jaabi dɔ de bɔlen ye ka fɛn min ɲɛmɔgɔw kɔnɔ wa Faransi jamana ɲɛmɔgɔw y'u sinsin mun de kan ka sin ka Niger jamana bila bilenman na ka kɛ jamana ye maa man k'i pɛtɛ yɔrɔ min ka sabu kɛ danfaraba de bɛ Awa mara n'o ye fali in kɛ yɔrɔ ye o ni Zender cɛ u tɛ fankelen fɛ mana Faransi minnu bɛ baara kɛ Niger jamana kɔnɔ olu caman y'a jira k'a fɔ hakilina in ma sɛbɛkɔrɔ sɛgɛsɛgɛ Faransi ma ɲɛmɔgɔw fɛ cakɛda dinan minnu bɛ Niger jamana kɔnɔ ni olu bɛ ka Niger dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ siraw bɔ n'a fɔra ko Faransi ka den man ka ye munumunu nzalo la kɔnɔ ninnu caman na o ye ŋwɛninba ye olu sen la. Algérie jamana kɔnɔ nafoloko gwɛlɛya kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna wari yɛrɛ mugu o de sɔrɔli gwɛlɛyan bɛ jamanadenw fɛ bebe na wari ta yɔrɔw la Algérie jamana kɔnɔ walasa i tɛgɛ ka da i ka nafolo kan wariso kɔnɔ makɔnɔni da don Algérie ka denw de to mɛ ɲɔgɔn kan wari mugu tɛ ka se ka ye wari bila yɔrɔw la a kɛmɛ mankan ye wari tabaw ni wariso baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ minisiri ɲɛma tiɲɛ don a ye hakilina caman da min bɛ se k'a to wariko in bɛ se ka nɔgɔya nka o n'a ta bɛɛ gwɛlɛyaba bɛ yen walasa e ka se k'i ka wari sɔrɔ wari bila yɔrɔ la Algérie jamana kɔnɔ sɛbɛnni dɔ de bɛ kɛ ka ci mɔ gale i ka nɛgɛjurukube sira kan n'o ye SMS ye ka da i tulo kan k'a fɔ nin don in i bɛ se k'i ka wari sɔrɔ maakɔrɔ dɔ bɛ yen a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la a n'an b'a ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ sara ta a y'a yira k'a fɔ ale ma kɔlɔkɔlɔ sɛgɛn kɛ yan'a tɛgɛ ka da ka wari ka diɲɛ dongo don i bɛ n'i jɔ tile kɔrɔ ko ni maa min ɲɛn'i mɔ ka sigiyɔrɔ d'i mɔ bonya na sira kan ko n'o tɛ k'a kɛn bɛ gwɛlɛyaba ye u bolo. Congo Brazzaville jamana General Jean-Marie Michel Moko komi ni a banabaatɔ cɛra ka taa n'a ye Turki jamana kɔnɔ furakɛli la a kunnafoni kun tɛ ka se ka dɔn nin y'a dɔgɔkun fila ye Jean-Marie Michel Mokoko bɔra Congo Brazzaville jamana dafɛ kaso la k'i kunda Turki jamana kan ka sabu k'a degun bɛ kaso la maa yɛrɛ a kun ye kwada jamana ɲɛma Denis Sassou Nguesso kwala jamana kuntigisigi kalata senfɛ nka jamana kuntigisigi kalata tɛmɛnen fanga y'a minɛ k'a fɔ a kun b'a fɛ ka kafo jaso ko a ka jakɔrɔtalen dɔw kun bɛ yen a kun kɛn kun bɛ ka kafo jaso laseliw kɛ minnu na a ka kiiriw jatigɛra ni ka jira k'a fɔ san 20 kaso a b'o kɛ jagoya baara o fɛnɛ bɛ o rɔ maa in de nana bana sa kaso la ni hadamadenya hakɛlabasa jɛkulu ye wulikajɔ daminɛ a bɛ se ka labɔ ka taa furakɛ kɔ kan jogo min a ma ɲa min kɔ a kɛr'o ye fanga y'a labɔ a n'a ɲamamuso o dara kan ka taa ni a ye Turki jamana kɔnɔ kunnafoni kun tɛ ka se ka sɔrɔ ka bɔ a fanfɛ ɲamamuso in de sera ka kunnafoni di Congo Brazzaville jamanadenw mɔ k'a fɔ a bilama yecogo ka ɲi n'a Congo Brazzaville lama ye kaso la ka sabu kɛ a y'a ye k'a fɔ a ɲamakɛ sera ka wuli k'i jɔ a yɛrɛ ye a kolo la fɔ a yɛrɛ b'a fɔ k'a bɛ taama a yɛrɛ ye yɛrɛ don nataw la kɛnɛya tigilama minnu bɛ yen ni olu bɛ maaw pasa dogi ka se k'i pasaw bɔ ɲɔgɔn na min bɛ se k'a to kuru ka seri o bɛ se ka nɔgɔya i mɔ n'u k'o ma ko kinésithérapie o bɛna daminɛ a la. Mozambikikaw fɛ jatigɛ wale boloda jɛkulu min bɛ wele ko Shebabu ani Somali ta tɛ kelen ye u kɛn bɛ ka yɔrɔ nafamaba dɔ minɛ Mozambique Cabo Delgado mara la jamana gaɲaka yanfan fɛ Mozambique ka caman jɔrɔ bɛ bi ka sabu kɛ yɔrɔ min minɛ ne filɛ nin ye ni pɔru don danganda u k'a ma ko Musimboa Daparaya ani Mozambique nafa sɔrɔ sira bɔyɔrɔ dɔ cɛ man ɲa gazi naturel gazi bɔyɔrɔba don a n'o cɛ ye kilomɛtiri 60 ye jatigɛ wale boloda jɛkulu in Shebabulakaw Mozambique u ni lakana jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen surasi jole minnu bɛ Mozambique jamana bolo u n'o de ye katabali bana ni solasigi 9 boloda kɛlɛ dakoyara lakana jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen na araba sɔgɔmada cafuluka muluka Shebabulakaw jatigɛ wale boloda jɛkulu in y'a jira k'a fɔ a ye danganda pɔru minɛ seere dɔw y'a jira k'a fɔ kɛlɛ tiɲɛna lakana jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bolo k'a sabu kɛ kisɛ min kun bɛ u bolo kisɛ sɛbɛkɔrɔ nɔgɔyara wa pankuru min fɛnɛ kun kan ka na susuli la sani dugu cɛ o fɛnɛ pankuru mɛnna sira fɛ Shebabulaka ninnu y'a jira k'a fɔ u kɛko min ye nin ye ka pɔru minɛ ni o ye Musimboa Daparaya pɔru ye Cabo Delgado mara la jamana gaɲaka yanfan fɛ k'u bɔtɔ tɛ sisan dɛ u b'a fɛ ka daga yen de k'a sabu kɛ kɛlɛcɛ in caman faso de ye mara in ye Mozambikikaw de jɔrɔ mɛ sa gazi bɔyɔrɔba min bɛ yen n'a n'o cɛ ye kilomɛtiri 60 ye pɔru minɛ ko min ye nin ye ni kura fiyɛ bɛ Shebabulakaw la bi u kana n'u kunda o gazi naturel bɔyɔrɔ in kan ka sabu kɛ gazi bɔyɔrɔ in nafoloko ta fan fɛ a jɔ mɛ ni dolari wari miliyari 60 de ye. Biolorisiikaw fɛ jamana kuntigisigi kalataw kɛlen ni jamana ɲɛmaa y'a jira k'a fɔ a ye sebaya ta n'o bɛn tɛ fanga sinamatɔw ma nisɔngoya taamaw bɛ ka boloda nka lakana tigilamaw bɛ ka maaw caca hadamadenya hakɛlabasa jɛkuluw kɛn bɛ ka co ci ka jira k'a fɔ fanga bɛ ka wale min kɛ ko hadamadenya hakɛ sariyaw sɔsɔli don maa dɔw minɛ bɛ k'u datugu dɔw tunun bɛ u ta yɔrɔ ma dɔn f'a b'a la Minsk maaw datugu bɛ yɔrɔ min n'i taara k'i ka maa k'i b'a ɲini bɛ
i ka maa cuwa de bi wele n'a ye laminani kɛ o kɔrɔ ye k'a bɛ maa minɛnenw na n'a mankan ma mɛn i b'a ɲini cogo wɛrɛ la o kɛ mɛn ka soma caaman yɔrɔ musolaka dɔ y'a yira k'a fɔ a fɔra ale ye k'a den minɛ mɛ bolo la a nana ni fɛn dɔw ye den bɛ se k'i yɛrɛ lahinɛ n'olu ye cogo min nka den bɛ ka wele ka dɛsɛ kolokoto ale ɲɛ tɛ ka se ka da denkɛ kan nansaralatɔnba Union européenne y'a yira k'a fɔ Biélorussie jamana ɲɛma Alexandra Lukashenko a bɛ ka baara in kɛ cogo min na ko a k'i janto hadamadenya hakɛw la jɛnselikɛla ni tɔnba Nations Unies ka bolofara min ɲɛsin bɛ hadamadenya hakɛ kow ma o fɛnɛ y'a yira k'a fɔ Biélorusikaw bɛ ka fanga de dajira fanga sinamatonw na k'a ni kɛli man kan o kumana k'u k'a lajɛ cogo bɛɛ lajɛlen la u k'u janto hadamadenya hakɛw la Biélorussie ma ɲɛmaw kɔni kɛn tɛ ka kala don ɲin na ka bɛn ni kɔrɔfɔ ye gali Bretagne dɔw ko Angleterre walikele Royaume-Uni a mara min bɛ wele ko Écosse tɛrɛ ye kasara kɛ ka maa saba bɔnɛ ani na ni ka maa wɔɔrɔ jogi hali ni ko in kɛ kun ma dɔn tɛrɛnko ɲɛmaaba ale y'a yira bɔlɔlɔw sanfɛ k'a fɔ sanji de bɛ sɔn ka kɛ kasara in sababu ye ka sabu kɛ sanfiɲɛba kun wuli kun bɛ a kuma maa minnu bɛ yen ni olu kan ka dɛmɛ don tɛrɛ kɔnɔmaw ma olu fɛnɛ kɛ man di ka ko in kɛ yɔrɔ lasɔrɔ ka sabu kɛ yɔrɔ koronen don o kɛra degunba ye olu ma wasabulon min bɛ Écossikaw fɛ yen a wasabulon ɲɛma a y'a yira k'a fɔ u kɔni bɛ cɛsiriw la minisiri ɲɛma min bɛ Angleterre jamana kɔnɔ ni o ye Boris Johnson ye a kɛlen ka kuma mɛn a y'a yira k'a fɔ a bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin maa bilenw ma o kumana k'a b'a ɲini lakana tigilamaw fɛ u ka sɛgɛsɛgɛli bonyajanko ko in kɛ kun bɛ se ka don a ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ san 2002 nin n'a ɲɔgɔnna kasara dɔ kɛra Angleterre jamana kɔnɔ maa 7 bɔnɛna ani na ni ka maa 70 jogi ka sabu kɛ terrain min kun bɛ ka don Angleterre faaba Londres da fɛ a ye sira bila san 1980 kumaw ka taa se fɔ san 1999 ma terrain binw kɛra Angleterre min kɛra san 1999 octobre kalo la maa 30 ani maa 1 de bɔnɛna ani na o senfɛ ka sabu kɛ o terrain fɛnɛ kun don dɔ Londres Angleterre faaba da fɛ a tile bi yanfan fɛ taamasiyɛn min b'a jira k'a fɔ i kan k'i jɔ i ni tɛmɛ ni manga n'o ye fe ye ale y'o jeni ka tɛmɛ o fana de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma in ma kunnafoni so ɲɛmaaso fɛ ni ala ma an ka jɔnya jɔ an na sini ani kafunɛ bacili bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ aw k'an bɛn